Kabablo TV Nyamadabaw anga foli kɛrɛnkɛrɛnlen bɛ ka lase aw kelenna bɛɛ lajɛlen ma fo y'a fɔ a ka ɲamadali yɔrɔ la k'aw ladɔnniya ka fɔ nin ye an ka kunnafoni waatiw selen kunnafoni minnu bɛ lase aw ma Mali kɔnɔ fo ka taa se Mali kɔkan ma aw bisimila bi kunnafoni sɔrɔlenw kɛnɛ kan a dakun kumaba minnu sɔrɔlen don an bolo olu filɛ nin ye. Laadalakula an ka jamanakuntigi ka daga yɔrɔ walima yɔrɔ wɛrɛw la an ka maa ɲɛmaaw bɛ fara ɲɔgɔn kan ka se ka sunkalo bonya barika da ni suntigɛba ye ni o ye foroba suntigɛ ɲɔgɔn fɛ san caman ta kun bɛ kɛ jamanakuntigi daga yɔrɔ la nka ɲinan san in na minisiri ɲɛmaa ye o bisimilali kɛ maa balalen dɔ yira kɛnɛ kan la min bali la maa caman na o yeli kɛnɛ kan. Farafinna tɔgɔla seliba dɔ senfɛ lajɛ dɔ kɛra an ka faaba kɔnɔna na an ka dunanjigi soba dɔ kɔnɔ. O min kɛnɛ kan maa caman yira kɛnɛ kan a ɲɛmaya tun bɛ maa min bolo n'u b'a wele ko Pierre Buyoya ale kɔni ye bisimilali kɛ Mali kɔnɔna maa ɲɛmaaw la fo ka taa se Mali kɔkan maa ɲɛmaa wɛrɛw la maa min yɛrɛ bɛ yen ni o kan ka bisimila kɛnɛ yɛrɛ kan ni sigikun bɛ k'o kɔnɔ o ye minisiri min bɛ yen ni ale ɲɛsinnen don farafinna ka kelenya ma ale maa ye kɛnɛ kan min ye Cɛbilen Daramɛ ye Mali ni jamana wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ koɲɛ ɲɛnabɔba ale ye a nɔnabila. An balima Kabablo TV Ɲamadabaw nin ye bi bamanankan kunnafoni kumabaw ye aw bisimila a tɛndɛli kɛnɛ kan la. Ayiwa an segira ka na aw ɲɛkɔrɔ ka se ka na tɛndɛli kɛ an ye kunnafoni minnu kumabaw lase aw ma an b'a daminɛ an yɛrɛ ka jamana kɔnɔ. Laadalakula Mali ye silamɛ jamana ni sunkalo sera an ka jamanakuntigi ale bɛ silamɛw hakaja Mali maabaw wele minisiri bondaw b'o la fo ka taa se an ka lalala ɲɛmɔgɔw ma k'u bɛɛ lajɛlen wele u bɛ jɛ ka taa foroba suntigɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ ka dugawu kɛ jamana ye jamana basigi ani jamana ɲɛtaa ni a bɛɛ ni a kelenya ɲinan san in na min ye minisiri ɲɛmaa ye Dr Bubu Sise ale ye bisimilali kɛ minisiri bondaw fo ka taa se silamɛw ni Mali maa ɲɛmaa bɛɛ wele ka se ka taa foroba suntigɛ in kɛ balana maa min ni sigi kɛngu de k'o kɔnɔ n'o yira kɛnɛ kan o kɛra jamanakuntigi an ka jamanakuntigi Elhaji Ibrahim Boubacar Keita a bɔtɔ kun do sanga bonda dɔ la a tɛmɛna sa ka se k'i sen jɔ suntigɛyɔrɔ in na a yeli kɔni bala maa caman na baw maa caman sigi kun tɛ ni a ye jamanakuntigi nanen kɛnɛ kan ni o ye Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ye dumunikɛw bannen kɔfɛ a ye dakuruɲɛ damadɔ fɔ dakuruɲɛ damadɔ min ni a y'i sinsin a kan k'a fɔ sunkalo ye kalo barikama ye Mali ye silamɛ jamana ye ko suntigɛ in ma ban k'a b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ an ka jɛ ka dugawu kɛ jamana in ye ko Alahu Taala de bɛ da kunnandi dɔn jamana in bɛ se ka basigi cogo min a bɛ se ka kolosuma cogo min a ye dantigɛli minnu kɛ ka hakilina minnu fɔ suntigɛ bannen kɔfɛ dakuruɲɛ fila la an ka jɛ ka an ɲamada ORTM Jabaranin somɔgɔw olu ye minnu sɔrɔ an ka ɲamada olu fɛ. Ni ye ne siɲɛ fɔlɔ ye ka na yan. Alahu Akbar. Ja président siɲɛ fɔlɔ de ye ka na primature la. Fo n'a kɔrɔ don a tɛ ko prince minnu tɛmɛna u ka go ye o tɛ mais sababu ko don bi an bɛ ɲɛnajɛ kɛyɔrɔ la n denkɛ y'a fɔ ɲɛna ko bi a b'a fɛ ka sun tigɛ ni maa o maa an ka maakɔrɔw ani an balima minnu da don ekɔlikow kuma na dugutigiw ani denɲɛmɔgɔw k'u bisimila iftar la. Et surtout à comment Mbenge bɛ sɔrɔ yan Mbenge Malamin Jara n ko tɔw ka yafa ma n ko ala n'an nana ale kelen ma n bɛ wuli n bɛ na donc o de ye n se yan su in na ka bɛɛ waleɲuman dɔn maa o maa à quelque titre que ce soit i y'i da don école ko in na k'a ɲɛnabɔ ka bɛɛ fo bɛɛ école ye fɛn min ye ne bolo n b'a dɔn école ye fɛn min ɲɛ ne ye n b'a dɔn ne ka nin nali yan bi nka yira don k'an denkɛ encourager mais aussi k'a yira k'a fɔ a dɔnnilen don et école ko baara in na minnu fana y'a dɛmɛ ka u fo waleɲuman dɔn Bamusa Bamu n fa ani Mbenge Malamin Jara Kurake k'aw fo ka waleɲuman dɔn vraiment nin y'ale ye Senegal ɲɛmɔgɔw n denw AEM k'aw bɛ fo k'aw bɛ waleɲuman dɔn k'aw waleɲuman dɔn
école ne ni farafina tɔgɔla don kɛrɛnkɛrɛnlen min bɛ ni a seli kɛra an ka jamana kɔnɔ ya an ka dunanjigisoba dɔ kɔnɔ Pierre Buyoya ale yɛrɛ ye maa ye min ni a cɛsirilen Mali kunkanko la kosɛbɛ ale ye maaba caman bisimila kɛnɛ kana la Mali minisiri bɛ ni ale ɲɛsin don farafina ka kelenya ma a don na ale kɔni ma se ka ye kɛnɛ kan nka minisiri wɛrɛw yera kɛnɛ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la minisiri min bɛ ni a ɲɛsin don Mali kɔnɔna ni a kɔkan kibaru ɲɛnabɔli ma Elhaji Jɛbilen Daramɛ ale yera kɛnɛ kan Jɛbilen Daramɛ kɔni kɛnɛ in kana la a ye dantigɛli dɔw kɛ dantigɛli min ni maa bɛ se k'a fɔ a ma tɛmɛ maliden si tulo kan dantigɛli in kɔni cɔrina an ka jabaraninsow la fo ka taa se réseaux sociaux ma a kɛra bɛɛ lajɛlen dako ye a kɛra bɛɛ lajɛlen ka kɔrɔfɔ ye kɔrɔfɔ min ni a ma tɛmɛ maa si tulo kana la kɛnɛ ka baw wale dɔw kɛra wale minnu ni a ma bɛn minisiri ma ale yɛrɛ kɔni ma bila dagirinda la a ye dantigɛ kɛnɛ ka o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen la wale min ni a kɛra Mali kɔnɔ ni o ye farafina ka kelenya ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ o n'a ɲɔgɔnna waleba kɔni bɛ dantigɛ a tɛ se ka kɛ abada fo Mali jɔnjɔn ni o ye hymne national ye ale ka da kɛnɛ kana la ni hymne national bɛ da kɛnɛ kan Mali jɔnjɔn don min na bɛɛ bɛ wuli k'i jɔ ka i bolo da dusukun na k'i mɔsɔn k'i jɔ k'a jira k'a fɔ a bonya bɛ yɔrɔ faso jɔnjɔn don faso misali don o tumana fɛn do fɛn min ni maliden bɛɛ kan ka bonya o sen fɛ jateminɛ dɔw kɛra kɛnɛ kana la an y'a fɔ aw ye cogo min k'a fɔ maa caman bɛ kɛnɛ in kana la ni o ye Sema maa ɲɛma maa min tun bɛ kɛnɛ kan Sema tɔgɔ ni o ye Sema ɲɛma ye n'o ye Sida Brahim Oldo Sidati hymne national dalen ale kɔni sumayara wulili fɛ maa ko a bɛ wuli maa ko a tɛ wuli a labanna ka wuli k'i jɔ a y'i sulu sala waati min na ka wuli k'i jɔ a ye a bolo croiser k'a da a disi la a ma misali si jira bonya sira kan a ma misali si jira karama sira kan o kɔni kɛlen minisiri ni o ye Jɛbilen Daramɛ ye ale m'a bila dagirinde la Jɛbilen Daramɛ ye kɔrɔfɔ ta o yɔrɔ bɛɛ ka sɔni sigi min ye Sidati ale ka waleyaw ye Sema ɲɛma a ko a k'a dɔn k'a fɔ an bɛ kɛnɛ min kan Mali ye jamana min ni yɛrɛma hɔrɔnya jamana do k'a k'a dɔn malidenw yɛrɛ dama jɛra k'i bolonɔ bila sɛbɛn min na ni Sema mɔgɔw bolonɔ bilala la n'o ye accord pour la paix bɛnkan sɛbɛn ye a k'a dɔn k'a fɔ waleya dɔw b'a kɔnɔ waleya minnu ni ale bɛ sɔnni sigi a kan mɔgɔw k'a dɔn kɛrɛnkɛrɛnla sa Sidati ni o ye Sema ɲɛma ye a ko accord pour la paix bɛnkan sɛbɛn kɔnɔna la ni min n'a sigikafɔ kɛra Algérikaw ka jamana kɔnɔna la a ko a kɔnɔ fɔlɔ Mali ye jamana yɛrɛma hɔrɔnyalen o bɔlen kɔfɛ Mali yiriwa ni a keleya ni a ɲɛtaa ni a fɛɛrɛ minnu bɛ boli Mali keleyansenw kan ko i k'a dɔn k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen bɛɛ jɛ ye kelen ye o la o tɛmɛnen kɔfɛ a y'a da don a la k'a fɔ ko u ɲinɛnen don fɛn dɔ kɔ ko Mali k'a ta a kɔrɔ ni tilebe ni ba ni kɛɲɛ kan dugukolo sibiri ɲɛ kelen tɛ yen ko jɔnfurula taab'a la k'a bɛɛ ye forobafɛn ye wa maa si tɛ yen a kɔnɔ ko min ye i dama maa wɛrɛ ye a k'o bɔlen kɔfɛ u k'a dɔn k'a fɔ Mali jɔnjɔn hymne national de ko a kan ka bonya Mali ye pays laïque fana ye siya bɛɛ bɛ bɛn a kɔnɔ k'u k'o dɔn nin bɛɛ lajɛlen bɛ an ka foroba bɛnkan sɛbɛn in kɔnɔ min ni an bolo jɛra an jɛra ka an bolonɔ bila a la a ko a b'a da u tulo ka fana min ye accord pour la paix bɛnkan sɛbɛn kɔnɔna ye ko Mali drapeau kan ka bonya maa o maa bɛ yen k'i bɛ Mali dugukolo kan k'i kan ka Mali drapeau bonya k'i k'a dɔn k'a fɔ Mali hymne national i ka o fana bonya Jɛbilen Daramɛ a ye nin dantigɛli ninnu kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya sa ka sanga ni Sema maa ɲɛma ni aussi Sidi Brahim Oldo Sidati ale ka waleya ye kɛnɛ in kana la ko i k'a dɔn k'a fɔ an ka hymne national fɛn do maliden bɛɛ kan ka bonya Mali kɔrɔ kɛɲɛka ba ani tilebi nin bɛ se ni an ye jamana wɛrɛ kunkanko kibaru la Algérikaw fɛ yen maa bɛ se k'a fɔ Algérie bilama kɔni ani sumani cɛ ka jan wale baw wale minnu bɛ ka kɛ walew do sa minnu ni a tɛ bɛn kofɔ walew do ani jamana bɛ ka laɲini min kɛ ni a t'o kofɔ bɛɛ b'a dɔn nin waati la k'a fɔ Algérie kɔnɔna na jamanadenw kɔni bɛ ka wulikajɔ boloda ka muruti kɛ fa bɛɛ lajɛlen fɛ nka min ye jamana kɔnɔna minnu bɛ mara la bi olu kɔni bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen k'a fɔ jamanakuntigi kalafili labɛn bɛ u fɛ ka bɛn ni juillet kalo nata tile 4 ye hali n'a sɔrɔla o kɔni gɛn bɛ wale sa wale min maa minnu wuli bɛ ka wara da ni a kɛra sababu ye ka jamanakuntigi ka fanga ben olu kɔni ma jɛn ni a ye abada k'a fɔ olu ka laɲiniw ni o bɛɛ lajɛlen ma sabati ko jamanakuntigi kalafili kɔni k'a man ka dɔgɔda kuma tɛ ka taa se a waleyali ma o tumana ko kabini o yɔrɔ la maa kan ka dɔn k'a fɔ Algérikaw ka jamanakuntigi kalafili kɔni siga ni nka donnen don a la kabini kelen kunnafoni dɔw dira u ka arajoso la sɔgɔmada joona fɛ min senfɛ sa kunnafoni kunfɔlɔ minnu sɔrɔla
o ye k'a fɔ jamanakuntigi kalafili kɔni wele filila k'a fɔ mɔgɔw ka taa ka t'u ka ɲinini sɛbɛnw don kunnafoni bi di waati min na o ye k'a fɔ fo ka taa se a kuncɛlen ma sibirido mini waati maa si kɔni ma taa ka t'i ka sɛbɛn bila jɛkulu min bɛ yen ni u b'a wele ko conseil constitutionnel olu ye lajɛ balalen dɔ kɛ u ka kunnafoni di waati u ko lajɛ balalen dɔ bɛ yen o lajɛ bannen kɔfɛ kɔsada fɛ u nana ka na kunnafoni di dɔ kɛ o kunnafoni ni sen in na u y'o di agence France Presse mɔgɔw ma o senfɛ u y'a yira sa k'a fɔ o kɔnɔna na ko sɛbɛn fila yera sɛbɛn fila min ni o maa fila taara ka t'u ka sɛbɛn don k'a fɔ olu bɛ jamanakuntigiya ɲini k'o donna mɛ kalo tile 25 san 2019 kabini nin yɔrɔ la mɔgɔw kɔni kan k'a dɔn k'a fɔ k'u kɔ bɛ ka don ka ban ɲɔgɔn ma k'u taara ka taa o sɔrɔ jɛkulu min bɛ yen ni o kan ka sɛbɛnw bisimila olu ka secrétariat la k'u taara ka taa o sɛbɛn fila sɔrɔ yen maa fila min tɔgɔ bɛ o kɔnɔ u bolo o fɔlɔ o ye Abdelkarim Hamadi o fɔlɔ o ye filanan o ye Hamadine Touari ni maa fila de tɔgɔ b'u bolo k'a fɔ u taara ka taa olu ka jamanakuntigiya ɲinini sɛbɛn sɔrɔ u ka yɔrɔ la yɔrɔ min bɛ yen ni o bɛ sɛbɛnw bisimila kabini o yɔrɔ la u ye sigi kɛ sa k'a fɔ o sɛbɛn fila kɔni u bɛna ka na o sinsin o kan ni ka jamanakuntigiya kalafili a labɛn min bɛ ka labɛn u fɛ ka bɛn ni kalo nataw ye an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ nin hakilina min filɛ nin ye bɛɛ lajɛlen kɔni sigira ka sa k'a fɔ nin kɔni ye ko ye ko min bɛ yen ni a ɲɛ man di bɔra ka kunnafoni di k'a fɔ sɛbɛn ma sɔrɔ tanfura ma da kunnafoni dira tuguni k'a fɔ ko maa fila ta sɔrɔla kunnafoni kunfɔlɔw minnu sɔrɔla kunnafoni di sɛbɛn fɔ Algérikaw fɛ o ye k'a fɔ Abdelkarim ale yɛrɛ maa sa maa min bɛ yen ni ale de kun ye a ka jamanakuntigiya sɛbɛn don kabini avril kalo tile 18 tɛmɛnen o min bɔra a ma ka sanga ni jamanadenw ka murutili belebele ko mɔgɔw tun bɛ min kalama Hamadi ka sɛbɛn donni la o kun ye avril kalo tile 18 ta ye ko nka fɔ a nana ka na a kurakuraya mɛ kalo tile 25 ko maa si tɛ o kalama o tuma na sa nin b'a yira k'a fɔ avril kalo nata kɔni ndoni k'a fɔ a y'a ka sɛbɛn don la mɔgɔw b'o kalama k'a tɔ maa tɛ o kalama an b'aw sa k'a fɔ Algérie kɔni kɔnɔna bi wulikajɔ daminɛna kabi février kalo tile 22 Algérie kɔnɔ min taara kunjɛ Abdelaziz Bouteflika ale ka fanga davrili la jamanadenw kɔni sigi mɛ min kan o ye k'a fɔ jamanakuntigi kɛlen ka fanga bila o t'a bannen ye dɛ ko fo jamanakuntigi ni maa o maa bɛ yen ni a n'o kun bɛ bulon kelen kɔnɔ ka baara kɛ a ka san tɛmɛnen ninnu na sanjan in jamanakuntigiya ɲini na ko fo bɛɛ ka taa ka bɔ yen pewu ko sinɔn ko da kana don jamanakuntigi kalafili la nka jɛkulu dɔ dɛmɛ kɛrɛfɛ olu bɛ ka maa fila ka sɛbɛn donni ko fɔ k'olu y'u kanbɔ ko jamanakuntigi kalafili labɛn mɛ ka bɛn Algérikaw fɛ juillet kalo nata tile 4 ma hali bi farafinna kunnafoniw la Burkina Faso kaw fɛ maa 4 bɔnɛna ani na église kɔnɔ tuguni nin kɔni b'a jira sa k'a fɔ Burkina kaw ka chrétiens min ye danzagole tigilamaw kɔni ye ɲɛsin fan wɛrɛ foyi t'u la chrétiens kɔ kɛrɛnkɛrɛn sa siya min bɛ yen ni u b'u wele ko catholique o ye chrétien bonda dɔw ye u ka dugu min bɛ yen ni u b'a wele ko Tolf o Tolf kɔni ye marabolo sa min bɛ Burkina jamana kɔrɔyanfan fɛ danzagole tigilamaw kɔni taara chrétiens ka dagayɔrɔ dɔ sɛgɛrɛ ye u bɛ bateau yɛrɛ 12 la waati min na ni ka taa bengani wale ta k'u sɛgɛrɛ a kɛra sababu ye kasa ka se ka maa 4 bɔnɛ a nin na kunnafoni kunfɔlɔw kun ye maa 3 de ko fɔ nka kɔsada fɛ sa u nana sɛmɛndiya k'a fɔ maa 4 de bɔnɛna a nin na wale in yɛrɛ kɛra nɛgɛ kaɲɛ 9 waati kari tɛmɛnen ka dɔ min ye chrétiens ye u bɛ bateau bunnen na waati min danzagole tigilama ninnu nanu jɔ u da la ka se ka kɛ sababu ye ka maa 4 bɔnɛ a nin na maa 3 ɲɔgɔnna bɛ yen ka olu sɛbɛkɔrɔ jogin nin kɔni kɛra wale sa wale min ni a bɛ ka chrétien lakaw Burkina Faso kaw fɛ u dusukun kɔni sɛbɛkɔrɔ kangamu bi ko sɔmi kɔni kɛra nin du kofɔlen sa ni o Tolf ye k'a fɔ ben kɛra ale chrétiens ka waati min na min ye dugumɔgɔw kɔni bɛɛ lajɛlen jaw la dɔw ye ala minɛ k'u kunda kungo kɔnɔna kan maa dɔ ye kunnafoni nin di k'o sɛmɛndiya ko dɔw kɔni don b'u ka so kɔnɔ ka da bɛɛ lajɛlen datugu da la ko fo nin yɔrɔ in na ko baw jatigɛ kɔni min ye o bɛ chrétiens ka bonda la nin waati na kɛrɛnkɛrɛn la sa Burkina Faso kaw fɛ ko jateminɛw kɛra nin waati laban ninnu na ko kabini Burkina Faso kɔnɔna na nin zan laban ninnu na église kɔni bɛ ka dayɛlɛ ka caya fa bɛɛ lajɛlen fɛ ko maa bɛ se k'a fɔ o de kɛmɛ sababu ye sa ka ɲɛsin danzagole tigilama ninnu ka kɛ wale min ni u bɛ k'a ta sa ka se ka chrétiens sɛgɛrɛ k'a fɔ danzago a barika b'a fɛ ka bonya ka sanga ni église cayali ye farafinna kunnafoni nasaraw la an bɛ taa Sudan jamana kɔnɔna na
Sudangaw fe an b'aw ladɔnnen sa k'a fɔ jɛkulu dɔ bɛ yen min ye silamɛ tɔn belebeleba dɔ ye maa bɛ se k'a fɔ ale de tun bɛ u ka jamanakuntigi kɔrɔ ni o ye Umar el-Bashir ye. Umar el-Bashir kɔkɔrɔ k'a ka fanga kɔkɔrɔma don hali bi u kɔni bɛ ka u ɲin sigi u dawolo ka surasi minnu bɛ fanga na bi u dan bɛ olu kɔ ka baw a ka di olu ye min ye Sudan jamana ye a sariya ka tigɛ ni silamɛya sariyaw ye u t'a fɛ sigiritigɛ sira wɛrɛ ka na min tɛ silamɛya ta ye o de la sa min ye surasi minnu bɛ k'u wara da fanga na bi n'u t'a fɛ k'a bila siviliw ye olu de dan bɛ u kɔ kan o kɔni kɛn bɛ fɛn ye bi fɛn min ni a gɛlɛyan bɛ Sudan jamana kɔnɔna na ko wa jɛkulu minnu wulila sa ni o ye muruti jɛkulu ye k'u wara da n'a taara kɛ sababu ye ka surasiw fara u ka el-Bashir ka fanga dafiri u kun tɛ olu fɛ u ka baaraw la u ka ngɛmɛ jɛkulu ye min dɛmɛ kɛrɛfɛ maa bɛ se k'a fɔ bibi na olu de dɛmɛ surasiw kɔ kan maa bɛ se k'a fɔ olu de bɛ k'a fɔ surasiw kana fanga bila fana bawo u hakili bɛ a la hali bi mara ka to Sudan kɔnɔ mara min ni o bɛna kɛ silamɛya kiri ka tigɛ ni silamɛya ye o kɔkɔrɔma dondo fanga ye mara min ni a bɛ silamɛya gasi sigi o de la sa u kɛn bɛ u damana jɛkulu ye hali bi jɛkulu min faran tɛ tɔw kan u ka jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnlen bɛ yen ni u b'a wele ko ALC kɔni fo nin yɔrɔ in na olu kɔni bɛ muruti la ko fo fanga dɔ ka sigi fanga min bɛna kɛ sababu ye ka furanjɛla fanga lakana ka furanjɛla fanga mɔnɔ bɔ san saba kɔnɔ ka taa se jamanakuntigi kalafili ma o furanjɛla fanga min bɛ yen ni o kan ka sigi dɛ bɛɛ lajɛlen de bɛ o ɲɛmaya nɔfɛ surasiw b'a fɛ ka k'a ɲɛmaa ye min ye jɛkulu min bɛ yen ni u b'a wele ko ALC olu fana b'a fɛ ka k'a ɲɛmaa ye bawo n'i kɛra o ɲɛmaa ye sa bɛɛ lajɛlen kɔni sigi b'a kan k'a fɔ sababu ɲumanw bɛ e ye ka se ka jamanakuntigi sɔrɔ nka min ye nin kɛrɛfɛ jɛkulu in ye olu kɔni bɛ ka kɛ gɛlɛya ye sa ka da surasiw kɔ kan o de la surasiw t'a fɛ ka fanga in bila abada Sudan kɔnɔna na bi maa bɛ se k'a fɔ min ye bɛn kɔni ye u n'o cɛ ka jan bawo sigikafɔ kunfɔlɔ minnu n'u donnen kun don olu bɔra ma bawo surasiw bɛ k'u sen da sigikafɔw kan hali bi kunnafoni nasaraw la an bɛ taa ni aw ye Congo RDC jamana kɔnɔna na maa 30 ɲɔgɔn na bɔnɛna a nin na maa 30 minnu bɔnɛna u nin na a sɔrɔla kurun kasara dɔ fɛ ni o ye bato ye min kɛra ji kana la nin wale in kɔni kɛra jamana ɲɛmɔgɔ ka dusukasi wale min ni a kɛra Congo RDC jamana kɔnɔna la maa min bɔnɛna a nin na kunnafoni min kunfɔlɔ minnu sɔrɔla o ye maa 30 ɲɔgɔn na ye maa 100 ani maa 83 olu sera ka mɔ maa minnu nana ka na u boloma dɛmɛ k'a fɔ u bɔ ji la olu bɔlen kɔfɛ olu ka kunnafoni ni u da sumusumuli kunfɔlɔ minnu kɛra olu kɔni y'a yira sa k'a fɔ foyi ma kɛ fɔlɔ ko bawo maa min kun bɛ bato in kɔnɔ k'a bɛ se maa 300 ani maa 50 ma maa 100 ani maa 83 de sera ka mɔ ka bɔ maa 30 suyira y'a dɔn o kɔni b'a yira sa k'a fɔ ko tɔ bɛɛ hali bi maaw kɔni bɔra sa ka kunnafoniw di k'a yira k'a fɔ Congo RDC jamana kɔnɔna la min ye bato ninnu kɔni ye bato taasira sugu dɔw bɛ yen minnu ni a bɛ kɛ sababu ye ka bato sɛbɛkɔrɔ fa ko bawo ko dɔw bɛ yen o sira ninnu kana la u bɛ bato suɲɛ maa minnu bɛ dan olu y'u damana ko ye k'o kɔfɛ i b'a sɔrɔ maa camanba wɛrɛ de bɛ yen minnu bɛ bato suɲɛ k'u den kɛrɛfɛ ka don k'a sɔrɔ u ma lakodɔn k'o bɛɛ lajɛlen bɛ a la jateminɛ kunfɔlɔ minnu kɔni kɛra o ye k'a fɔ nin kunnafoni kunfɔlɔ minnu dira minnu sera ka mɔ ka bɔ n'o ye maa 100 ani maa 83 in ye olu kɔni y'a yira u ka kɔrɔfɔw kɔnɔ ko hali bi maa min kun bɛ bato kɔnɔ k'a tun bɛ se maa 300 ani maa 50 ma o y'olu ka kunfɛtɔ jatew ye ko sabula n'i y'a lajɛ min ye RDC jamana kɔnɔna ye u ka batow bɛ taa sira dɔw kɛ minnu bɛ kɛ sababu ye ka se ka suɲɛni nɔgɔya mɔɔw ma maa minnu bɛ yen n'u b'a fɛ ka don bato kɔnɔ k'a sɔrɔ u ma lakodɔn n'i ye o taabolo lajɛ ko maa caman bɛ se k'i den ka don bato kɔnɔ maa minnu ni bɔ kɛn tɛ u kalama maa t'u lakodɔn k'u bɛ k'u den ka don bato kɔnɔ nka nin jɛkulu in kɔni y'a yira sa k'a fɔ maa 300 ani maa 50 olu ka sɔmina olu bɛ se k'a fɔ min kun bɛ bato in kɔnɔna la ko n'i ye Congo RDC jamana yɛrɛ ta k'a lajɛ farafinna jamana kumaba dɔ don ko nka ko jamana don jamana min ni sirako kɔni ma sabati ye fiyewu duguma sira kɔni o cɛ ka jugu u ka jamana kɔnɔ fo k'a fɔ u cɛ ka jugu o de la sa bɛɛ ɲɛsinen don jikan siraw ma ko wa waati o waati o jikan siraw bɛ kɛ sababu ye ka se ka jamanadenw ma caman bɔnɛ u nin na walima ka se ka jamana bila ɲɛji la sanga ni a ka waati bɛɛ lajɛlen la an bɛ segin ka na an ka jamana kɔnɔna na sani an k'an kɔ don ɲɔgɔn na ka bi kunnafoniw kun cɛ ni nisɔngoya kibaru dɔw ye
Mali jamana kɔni bɛ ɲɛdi ni dusukun kanga mun na ka sababuya kɛ an ka Assemblée nationale dusukun kasimɛ bi ka se maliden bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la Baruli cercle Segu region. An ka député dɔ min ni a jɔyɔrɔ ka bon an ka Assemblée nationale kɔnɔna na kosɛbɛ ni o ye honorable Modi Njayi. Honorable Modi Njayi, Ala Taala a ka kalifa minɛ a la k'a to faso yɛrɛ jɔyɔrɔ fali la, k'a to jamanadenw ka cidenya la ni o ye wasadenya ye an ka Assemblée nationale kɔnɔna la. Nin wale in kɔni kɛra wale bi min kɛmɛ dusukun kan kasabi ye ka ɲɛsin Mali den bɛɛ lajɛlen ma ka sanga ni an ka maa min ni a tilala na n'an tɛna se ka a nɔna bila n'an ta ye sa ka dusukun ka kamu kɛ ka se ka dogodon kɛ ka ɲɛsin a ma Ala Taala ka hinɛ ani silamɛ fure bɛɛ lajɛlen la. Modi Njayi, Ala Taala ka kalifa minɛ na k'a to jamana baara sira kana la. Maa don maa min ko ni tanuni ni a tun bɛ dɔ fara maa si kan, ni tanuni ni a bɛ minnu bɛ yen ni o ye ɲɛnamaw ye ni a b'o jogo yɛlɛma, Modi ka suguya kɛnɛ kana la, tanuni kɛra Modi ka suguya kɛnɛ kana la min bɛ maa sɔn hakili la, hakili ɲuman tɛ maa minnu na, min bɛ maa sɔn hakili la, maa minnu bɛ faso jɔyɔrɔ dɔ la k'a fɔ ni a ma ɲɛ k'a fɔ Ala Taala ye faso jɔyɔrɔ ta k'a kalifa i la, a ka kan i ka baara kɛ ni tilennenya, sabali, bonya ani karama. Modi tun bɛ jɛkulu min ɲɛmaa la ni u b'a wele ko groupe parlementaire de l'opposition a coro ɲɔgɔn VRD ka sanga ni a ka fanga sinɛmatɔnya baara kɔnɔna ye. Modi Njayi kɛra maa ye sa maa min bɛ ni a ye fanga sinɛmatɔnya baara bɛɛ lajɛlen kɛ ni sabali ni jamana ka ɲɛtaa ɲinini ani hakilimaya, a ka wulikajɔ fan fan k'i tun bɛ fɛn min ye a kɔnɔ fɔlɔ o de tun ye sabali ani hakilimaya ani jamana ka ɲɛtaa ɲinini siraw de ye. Modi Njayi a kɛra maa ye Baruli cercle député do a bangena ye, a kɛra maa ye maa min ni a ɲagara kunnafonidilaw la n'a ye kunnafonidilaw kɛ a ka sira ɲuman ye n'a ma kunnafonidilaw dɔgɔya ɲɛjugu fara ɲɛɲuman kan. Ko Modi Njayi a ka kɔrɔfɔ kɔnɔ k'a ko kunnafoni ye fɛn ye min bɛ kɛ sababu ye mɔgɔw ka se ka ɲɔgɔn faamu, min bɛ kɛ sababu ye mɔgɔw ka se ka ɲɔgɔn hakilinaw dɔn, ka ɲɔgɔn miirinaw dɔn, ka se ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ. Ko kunnafonidila dɔgɔya fara kunbaya kan sanga n'a ka waati bɛɛ k'a n'okun bɛ jɛ k'a ka hakilinaw tila jamana ka ɲɛtaa siraw kana la, ni kunnafonidilaw mako kun jɔra la sanga n'a ka waati bɛɛ a tun bɛ na ka se ka u lakana. Jamanakuntigi ka kɔrɔfɔ daminɛw ko a ko min ye Assemblée nationale ye ko a bɛna to falayala, falayala min ni bancogo tɛ a la ni o ye Modi Njayi ko falaya ye, ko falaya kɔni ko Assemblée nationale a bɛna o ko kasi kɛ fo la ka taa se Ala Taala ka don ma. Baruli cercle tɔgɔ la maa min bɛ yen ni o nana ka na dakuruɲɛ damadɔ fɔ Modi Njayi tɔgɔ la ka sanga ni a balimaw ni a baarakɛɲɔgɔnw ni a sinjiw ye, an ka jɛ ka an ɲamada u ka dantigɛliw fɛ. Ni ye fɛn min ka folikan ye ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma, Baroli bɛɛ a n'a lamini bɛɛ n'u bɛɛ lajɛlen ka folikan ye ka ɲɛsin nabaga kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma, ka foli kɛrɛnkɛrɛn ni mɔgɔ damadɔni ye. O fɔlɔfɔlɔ jɔn ye Sheikh Alhaj Ibrahim Boubacar Keita. Fami ko ka foli kɛrɛnkɛrɛnni ye i jɔyɔrɔ min na Modi ka kow la. Président de la République Ibrahim Boubacar Keita a ye avion spécial wele ka taa Modi nɔfɛ Faransi ka na ni a ye. Fami ko ka fiɲɛ na k'a ti bɔ an kɔnɔ. I ni ce i yɛrɛ, i ni ce i yɛrɛ, a ti bɔ an kɔnɔ, a b'an kɔnɔ. A diyara an ye, an bɛ dugawu k'i ye ka fara o kan. Jamana, Ala ka jamanadenw hinɛ don i la. Tilennenya, Ala k'o nɔgɔya n'i ye. Ka ɲini Ala subahana wataala fɛ, jamana jɔli tiɲɛ kan Ala k'o nɔgɔya i ye. Foli filanan bɛ di jɔn ma? Modi Njayi a daɲɔgɔn, Modi Njayi a sigiɲɔgɔn, Modi Njayi a baarakɛɲɔgɔn, a Sheikh Ismail Cissé. Modi ka laɲini tun ye jamana jɔli ye, a ka laɲini ye faso jɔli ye, a ka laɲini ye ka an jɔyɔrɔ yira jamana kɔnɔ. Ala ye dɔnni min di a ma, o dɔnni ka jamana jɔ n'o dɔnni ni ye. Ni mi dansigi bi kunnafoniw la an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnlen k'a lase Kabablo TV ɲamadabaw ma
aw minnu y'an sugandi sa ka an kɛ aw ka kunnafoni lake ka sɔrɔ siraw ye hali bi aw kana ɲinɛ an bɛ aw lena sa k'a fɔ aw minnu bɛ ni aw bɛ fɛ k'an ka kunnafoniw sɔrɔ bada an bɛ aw wele sa aw ka taa an ka page YouTube sanfɛ aw ka taa aw bɔnen walasa an bɛ se ka kunnafoni di aw ma aw bɛ se ka kunnafoni sahalen sɔrɔ an ka page YouTube bɛ yen page Facebook bɛ yen fo ka taa se WhatsApp kanalw ma o tuma an b'a ɲini aw fɛ sa aw ka taa page YouTube sanfɛ aw ka taa aw bɔnen walasa an bɛ se ka kɛ ɲɔgɔn baara kɛ ɲɔgɔn cogo min hali bi an bɛ foli kurakuraya ka lase aw ma a ka timinandiya ni aw ka kanu na ka dogo don kɛ sa Alahu Taala ka laseli wɛrɛ don an garijɛgɛ la